lamini cɛ faramuso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Grand Guédioul Camara est là ni y'an sigilen radio Jɛka fo ka kunnafoni bala kɛnɛ kan wale ɲumandɔn foli bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Grand Guédioul antenne bila da girinda la dugu maa jɛ kaba bɛ giri donso bɛ na kungo ta fan don k'i sɔgɔnɛ na baara ale taabolo filɛ nɛgɛ karafe juru bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye an bɛ Jakite min ye radio Jɛka fo officiel YouTube o k'u bɛ Mamutu Camara bolo sɔgɔmaden na e ni ne ye alamisa o alamisa an bɛ bɛn nin kumasoba in kɔnɔ n'o de ye kunnafoni bala revue de presse ye min ye kalimu tabaw ka sɛgɛn magan olu tilalen kɔ ka ban anw de bɛ wuli farifoni kɔnɔna la ni k'an ka nafolo ta k'a dɔ la ka fɛsɛfɛsɛ ni k'a kɔnɔ kuma da lamɛnnikɛlaw tulo kan o tuma bi sɔgɔmada na an bɛ gijigiji i n'a fɔ kɔrɔlen sabu radio baara ale ni farifa tɛ bɛn e ko cogo di bon jabatɛ alamisa ko kuma in i t'a bila ayi n tun bɛ ka min fɔ n ko n y'o fana sira bila o fɔ sabu a fɔra ko kɛnɛ ko 3000 wala k'o fana 3000 jumɛn kɛnɛ jumɛn wala kana dabiri i b'a wala de an bɛɛ k'a faamu npogotigi 3000 dugu jɛbali npogotigi ko kuma jumɛn bɛ yen ko wala 3000 dugu jɛbali wala ko kuma jumɛn bɛ yen o fɛ ko ne bɔra ne bɔlen irisi ye ne wele Putin balimamuso o den jira ne ma tabarikala o bɛ n bolo bi o bɛ ta dafa kosɛbɛ e ni senma ko kuma tɔ la kosɛbɛ anw de b'an da don a la sa i b'i ta kɛ kuma lamɛn ye o tuma e ta dafara sariya kɔnɔna la Grand Gué nin tɛ baasi ye lamɛnnikɛla minnu ka radio sɔgɔlen b'an na n'o ye radio baarakɛlaw ye Grand Gué k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an tɛ sanu d'u ma an tɛ wari d'u ma kanu kɔnɔna la k'a daminɛ Kayi fo Kidali u b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila an na maa minnu fana bɛ an lamɛn o marabolo kɔnɔ Grand Gué an tɛ sanu di maa ma an tɛ wari di maa ma Grand Gué u b'an lamɛn kanu kɔnɔna la ko Ala ka kanu to bamananw ko kanu mana fɛn min fa ko ma jufa o tuma Ala k'an to ɲɔgɔn ye an bɛ taa Ahmed fan fɛ fulakɛ an seginna ka na bamananw ko sen bɛ min kɛ ji la ni kunkolo y'o kɛ ji la a bɛ Ala ye o ye tiɲɛ o la an seginna ka na n balan dayɛlɛ la i bolo don Grand Gué ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ joona ne bɛ n tigɛ don sabu ndomo bɔ kun ye fɛrɛ la dɔn ye an nakun y'an ta ye min ye soir de Bamako Grand Gué ale ni 22 septembre ni journal fila bɛ kuma bɛ fɛn kelen kan an b'a daminɛ ni soir de Bamako maa min ka sɛbɛnni bɛ yen o de ye Mayimuna Dumuya Bayi Sarama Grand Gué a y'a yira k'a fɔ tarata don bamanci ta sidɔn sugu bɛɛ Grand Gué u ye dana juguya min kɛ ni ka u kari ka don an ka marabolo damadɔ la Grand Gué b'a ye k'a fɔ k'a kɛra kɔlɔlɔ belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Kayi région lajɛ Grand Gué b'a ye k'a fɔ Mali ka nafasɔrɔ sira caman de bɛ yen min ye ni bamanciw ye taayɔrɔ t'u la ni bamanciw kunkelenna t'u la ni bamanciw Grand Gué ladiliba t'u la maa minnu yɛrɛ kɔni sago ye fɛn min ye min ye Mali ye k'a bila sentigɛ kɔnɔna la Grand Gué b'a ye k'a fɔ ko de ŋaniya sirilen b'u fɛ sɛbɛnnikɛla ko jamana jigi a ka cakɛyɔrɔw ye cakɛyɔrɔ minnu bɛ n'a bɛ maa bayirika ta min ye jamana ye a b'a ka lɛnpo sɔrɔ edemu a b'a ka kuran wari sɔrɔ baarakɛlaw b'u ka wari sɔrɔ banki yɛrɛ b'a ka wari sɔrɔ Grand Gué wari bɛ munumunu jamana kɔnɔ u ye ŋaniya juguya min kɛ ni k'olu yɔrɔ tiɲɛ usine 3 Grand Gué b'a ye k'a fɔ u ye ŋaniya juguya kɛ ni ka tɔɔrɔ ta ka ye sɛgɛrɛ min ye Kayi marabolo la k'a kɛra kasara belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko min ye ni bamanciw ye u ye fɛn min kɛ yɔrɔ 7 la u ma dogo mɔgɔ la n'i ye Kayita lajɛ Grand Gué ko Kayita in k'a degun bonyana fo k'a damatɛmɛ min ye maliden dɔ bɛ yen n'o ye Ibrahima Jawara ale ka cakɛda min bɛ n'o ye Ibu groupe ye Grand Gué k'a kɔlɔlɔ bonyana fo k'a damatɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Bafula bɛ lajɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ a ka usine min bɛ yen ni ka karo dilan kɛ i b'a ye k'a fɔ bamanciw ɲɛmacina ka t'o karo dilanyɔrɔ la ni ka taa don baara la sɛbɛnnikɛla ko Grand Gué ni ka kɛ tiɲɛni da kelen ye min kɔni ye mɔbiliw ye ka tasuma don la min ye baarakɛ minɛ minnu dilanna ka bila magasin kɔnɔ n'a u dɔrɔn k'a ta ka taa n'a ye feerekɛyɔrɔ la Grand Gué ni ka tasuma bila olu la ni ka tila ka dɔw ninkɛnɛ karaba ni ka tila ka dɔw tigɛ ta ka da dɔw kan sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ tuguni min ye ni bamanciw ye u ye tɔɔrɔ ta ka yɔrɔ jumɛn fana sɛgɛrɛ Grand Gué o ye min ye Jamu Cimenterie
n'o ye siman dilanyɔrɔ belebeleba ye wa Mali jigi don min ye indien olu de nana cogo an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye o usine fana ye Banmanci min ye ŋaniyajugu ye garange u y'u kari ka don o usine fana kɔnɔ ni ka taa don usine kɔnɔna la n'i y'a lajɛ minɛn ni minɛn minnu bɛ yen ko taa don n'o la garange i b'i sigi ka lajɛli kɛ garange ka miiri fo k'i awuja i b'a ye k'a fɔ k'u ye tiɲɛni min kɛ k'a bonyara sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye laso dilanyɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ u ye tiɲɛni ta ka yen fana sɛgɛrɛ garange n'i ye ni usine saba lajɛ ko wari mun tiɲɛna ni usine saba kɔnɔ a bɛ t'i jɔ fo miliyari 100 yiriga miliyari 100 yiriga o de kɛra bugurijɛ ye o de tiɲɛna Mali kun sɛbɛnnikɛla ko garange b'a ye k'a fɔ maa minnu ye nin kɛ i ka dala k'a fɔ k'u y'a kɛ n'u ka dannajuguya ye ko nin kun tɛ dɔwɛrɛ ni ka se ka Mali ka sɔrɔ k'a ɲɔngiri a sentigɛ kɔnɔna la n'o ye le sort de Bamako Maïmouna Doumbouya n'i y'a lajɛ min ye o kumakan kelen ye maa min y'a sɛbɛn tuguni 22 septembre kɔnɔ o ye Elhaji Sahana Takiyu Sahana ko garange n'i y'a lajɛ min ye nin usine saba ye o tuma Ibrahima Diawara Ibu groupe ale tigi min ye Madani Diallo ye i b'a ye k'a fɔ ale fana ye usine tigi ye ka taa bila min ye cimenterie de Jamu garange ka da la k'a fɔ minnu ye indien ye n'u bɔr'u ka jamana kɔnɔ ka n'u sigi an ka jamana kɔnɔ k'u bɛna ciment dilan ka di malidenw ma o tuma ko malidenw ka se k'u mago ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Sahana Takiyu ye a ko k'u donnen Jamu cimenterie kɔnɔ i ka da la k'a fɔ olu ka PDG n'o ye directeur général ye indien yɛrɛ don k'u ye bolo ta ka d'aw kan min ye indien tɛmɛnen kɔfɛ garange n'i y'a kɛrɛfɛmaw lajɛ maa kologirin caman bɛ yen k'u ye bolo ta ka da olu kan hali sini u n'olu bɛ ka taa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i bɔra yen ka don Ibu groupe kɔnɔ n'o ye Ibrahima Diawara ale ka baarakɛyɔrɔ n'o ye karo dilanyɔrɔ ye garange min ye chinois dɔ bɛ yen k'u y'o ta k'o jɔyɔrɔ ka bɔ usine kɔnɔ fo k'a dama tɛmɛ u taara n'o fana ye maliden fila bɛ yen garange k'u ye olu ni diɲɛ fara Buraka karo dilannen Buraka usine karo dilan mansin garange k'u ye tasuma de don o la k'a bɛɛ kɛ bugurijɛ ye sɛbɛnnikɛla ko mobili minnu tiɲɛna danto la o tuma ko mobili dɔw bɛ yen u ye bolo ta ka daw kun ka taa n'olu ye i ka da la k'a fɔ min ye Buraka baarakɛyɔrɔ ye n'o ye Ibu groupe karo dilanyɔrɔ ye ko o DG kɔni k'o tilala o porokotora o bolila ni ka bɔ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Bafulabe ni ka bɔ nin usine kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min kɔni DG ale n'a kɛrɛfɛmɔgɔ caman bɛ yen a na kɛ n'olu sɔmina joona garange ni ka mobili ta ka poroto ka bɔ o tuma maa minnu bɛ jama ka ca caman kɔni bɛ yen olu ma se ka bɔda sɔrɔ i ka da la k'a fɔ firila olu kan sɛbɛnnikɛla ko a ko banki mun bɛna bololankolonya garange k'o de bɛna caya fo ka dama tɛmɛ maa min bɛna bololankolonya jamana yɛrɛ bɛna bololankolonya ko nin bɛna se ka dilan cogo di wa ni usine saba ko nin ye nin datugulen sa fo waati mun ala ni Banmanci ka ŋaniya juguya fɛ maa de y'u ci wa juguya de don wa asidiya de don wa bɛsɛnkɔniya de don wa maa jumɛn de kan ka tɔɔrɔ ta ka Mali usine sɛgɛrɛ usine mun bɛ ka jamanadenw balo ka jamana balo o tuma min ye Ibrahima Diawara ye k'a b'a ta da ala kan a jigi ye jamana ɲɛmaaw ye kunnafoni filanan ye an ye min bɔ 22 septembre ale ni le soir de Bamako u ka bi bɔli don kosɛbɛ i bolo don karamɔgɔ Buwa naamu kalanden b'a fɛ ka kuma i kɛrɛfɛ i bolo don Nouvelle Horizon mun bɛ yen ko Bilisi kɛlɛli man ɲi ko fo ni a y'a sɔrɔ i ye Bakarijan ye o ye tiɲɛ ye o la naamu Buwa i ka sɔrɔsiw bɛ fo sige sɔrɔsiw n'u ka fɛɛrɛ u n'u ka hakili ɲuman kɛlɛkɛminɛn n'o ye ayiwa nin waati minɛnw ye ko jugu k'u siranna f'u bɛ cɛ yɛlɛma k'o kɛ muso ye a filɛ dɛ cɛ de b'i pari subhanallah musofini na a gwangojugu de ye o ye o m'a ye fɔlɔ an kan bɛ ka fan bɛɛ de bɛ o m'a ye fɔlɔ o la namu Fati Sagana ko don ko nin kɛra dugu min na Sikaso dugu don o don i bɛna ye ayiwa waati min u ye bɛnbɛnmɛ kɛlɛ ta k'o ɲɛsin an ka dugu bɛɛ lajɛlen la ka se ka wuli ɲɔgɔn fɛ a filɛ ko ko bɛ senna tuma min an ka nin dugu belebele in kɔnɔ Sikaso dugu i bɛna ye ko cɛ dɔ k'i yɛrɛ yɛlɛma k'a kɛ muso ye kabini a nana a ka sanniyɔrɔ maaw de sigara a fɛ a ka ko kɛ cogo a yɛlɛma cogo sabu ale b'i yɛlɛma cogo min muso ɲuman muso cɛnaja o tɛ yɛlɛma ten kelen tɛ o Sikasokaw o fana ka jateminɛ o de barika bonyana u y'a dɔ tigi ko nin min filɛ k'i masiri muso fini na fa b'a kun datugu disa la kamalenkɔrɔ don walayi
n'i y'a tatɔ ye sɛlɛ fa b'i siyɛ a filɛ dɛ ja maaw fana bɛ minnu ka dɔnta ka bon ale ta ye olu fana ma fila kɛ dɛ sigana barika bonyanen min kɛ olu ye ngamo de gosi k'an ka faamaw ye k'u kana sigana maa dɔ bi yan ala la k'olu ma da a ka musoya namu o fɔ surasiw ye min kɛ an ka service de renseignement diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ɲɔgɔnna tɛ yen o y'a sɔrɔ olu bɛ nin ko in kalama ko u bɛ nin maa sugu ninnu labɛn de k'u bila olu kana kunnafoni k'o ɲini a dugu masinaw la yaasa u bɛ fɛɛrɛ kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka taa bi o duguw kan an ka service de renseignement bɛɛ kɔni b'a dɔn ko n'olu kɔni wulila u ka kɔfɛ k'u t'a bila ko fo dɔ ka sa o la sa an ka armée baw terroriste baw u y'a yira k'olu tɛ foyi la an ka jamana kɔnɔ tiɲɛli kɔ wa u ka nɔfɛmɔgɔw u b'olu de bila nin baara sugu la u ka na sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni ɲini ka taa d'u ma n'a dun kunnafoni sɔrɔla dugu min kan u bɛ wuli ka taa bin o dugu da kan Sikaso ta yen tiɲɛ yɛrɛ la o ma sira sɔrɔ fiyewu min bilala kunnafoni ɲini na a yɛrɛ tora dagakolo kɔnɔ a don sufɛ kama pati sakana ko wulikajɔ de kɛra a yɔrɔ yafumaba u bɛ nin fɛn in kɛ an ka Mali service de renseignement ko Sikaso dɔrɔn tɛ koyi ko jamana fan bɛɛ lajɛlen don o kɔrɔfɔ o bɔra maa min da a kuma a kɛra tarata don juin kalo tile 17 san 2025 colonel major Sulemani Danbɛlɛ ne yɛrɛ Gejuru Bɛnkɛ de don directeur de l'information et des relations publiques des armées DIRPA ko b'a yira ni kamalen min kofɔlen filɛ n'u ye tɛgɛ da ka kuma ko tarata juillet kalo tile 2 san 2025 Sikaso dugukolo kan ko olu ye u bolo jɔyɔrɔ min ko tile de bɔra k'u ka ciden yɛrɛ o de ye nin ko nka ko fɛn bɛ bɔ a da ko ɲininkalikɛlaw bɛna ɲininkali busanmisɛn bɔ a la ko f'a yɛrɛ b'a fɔ ko a ma bɛn kuma in an y'a sɔrɔ nouvelle région de kɔnɔ u ka bi bɔli Grange, Ali Bibe Komino Maban, le soir de Bamako Tuguni, Maminka Sabanindo, Oye Laya Jaraye, Laya Akumini, Jamana Lakanako Kumaye, Grango de Bella de Lendakono, Wao de Walla Vega Faso Malikono, Minye Bamancha Wale, Grange Ninkuin Konin Keme Kamanaguaye, Aman Kumi, Aman Jami, Gamini Bamanchuye, Grange Uka Akilna Juye Famuye, Ode Kabilisa Yagamindo Malido Nyoche, Niga Malido Futnanika Blanyemala. Abada ko ngana juguya o tɛ sabatiya ni dun y'a lajɛ Grange sɛbɛnnikɛla ma min sɛbɛn n'o ye anw yɛrɛ ka jateminɛ ye Mali jamanakuntigi anw bɛ an ka jamanakuntigi min fɛ an dalen don a la an sɔnnen don a ye Grange ale de ye anw ɲɛnaminɛ bi Grange n'a y'a bolo ɲɛsin yɔrɔ yɔrɔ la Grange an bɛ taa yen n'o ye an ka général d'armée Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla Grange hali n'ale da ma s'o ma ale bɔra Russie la Vladimir Poutine fɛ yen o tuma min kɔni jigiya kuma caman bɛ yen o kɛra ni ɲɔgɔn cɛ min ye terroriste ye a n'u dɛmɛbaaw sabu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn terroriste minnu filɛ jamana in kɔnɔ Grange maaw de ka cidenw don o tuma min y'o cidenw ninnu ye Grange ka taa bila o tigibatigiw la olu ye min ye jamanakuntigi ni Poutine ni ɲɔgɔn cɛ Grange ni ka tila ka baara k'a sabote a bɛ bila o de minɛn kɔnɔ nin tɛ foyi bɔ sɛdenni sɔngɔ la Grange o mana ŋaniya juguya kɛ cogo cogo min ye Mali armée ye an jɔlen b'u ɲɛ sɛbɛnnikɛla Laya Jara a ye min fɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ko janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi a ko min ye Mali marayɔrɔ sabanan n'o ye Sikaso région ye e bɔra k'i da don min kɔni cɛ dɔ ye k'a bɛ yɛrɛ kɛ muso ye Grange nin fana ye kuma min ye Sikaso kun kan o de ye min kɔni ye Bamanchu ye o tuma k'u bɛ ka ye dɛ Farakɔ Farakɔ o bɛ te Farakɔ kofɔ i hakili bɛ te Farakɔ la o ye dugu dumanba ye Sikaso o tuma Farakɔ lamini nɛ ani Sikaso yɛrɛ dugu man jan nɛ ko Bamanchu k'u camanba de yera ye sɛbɛnnikɛla ko Grange ne nin dun kuma fɔra i b'a ye k'a fɔ ko bɛ tila ka bɔ a la o tuma min kɔni ye Bamanchu ye o tuma ko sɔmi yɛrɛ la o bolimango o tuma min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye k'u bɛɛ dɔ la dɛ u bɛ belebele la min kɔni ye dugu ye k'a lakana Grange n'i ye Farakɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ ni dugu belebeleba in yenkaw de kɔni ye kibaruya k'a lase min ye ni Bamanchu ye k'u y'u ye dɛ ko dɔw bɛ moto la dɔw bɛ katakatanin na dɔw yɛrɛ bɛ mobili la o tuma ko min kɔni ye Bamanchi ŋanabaw don marifa b'u bolo ni yɛrɛ y'u ye k'a bɛ maa hakili jigin min kɔni jadisiw la n'u ka jadisi drapeau o tuma k'u bɛ kunnafoni min lase jamana marabaaw ma k'u k'a lajɛ joona joona o tuma u ka ye yɔrɔ magɛn
n'u ma yɔrɔ magwa a kuma na grand que min kɔni ni terroriste ye i ka da la k'a fɔ kabini nana kelen kelen fila fila o tuma k'a bɔra kelen kelen fila fila la dɛ farako yɛrɛ dugu kɔnɔ bɛ yen k'u tonnew de bɛ yen min ye dugu ka taa fara a dafɛ dugu kan grand que min kɔni ni Bamantu ye ko yen kɔni kɛ b'u ɲa da yɔrɔ ye o tuma min ye Mali sɔrɔsiw ye grand que k'u ladɔnnina an bɛ bi tile min na sini ka jan u ka pankuru ta min ye takisɛ ye u ka taa Bamantu nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko ni Bamantu bɛ mun de ko Mali ko la grand que i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye malidenya ye ni maa min kɔni y'i ban malidenya fasoden ɲumanya ma o tuma e ni diɲɛ kɔni a b'aw ko don ɲɔgɔn na min ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye hinɛ t'a la makari t'a la grand que k'u tɛ ban maa ma u bɛ tigɛ ta ka da maa ma ka nin wale cɛjugu in na k'a bɛɛ ye tiɲɛnikɛla a bɛɛ faso jugu ye sɛbɛnnikɛla ko maa minnu bɛ ka bila jamana la grand que n'i y'a lajɛ n'i y'a 100 sara lajɛ min ye maa 90 fo 90 ni kɔ o bɛɛ de ye faso maliden ye mun na o bɛ ka bila u ka jamana la k'i nɛgɛ k'i bila i ka jamana la k'a da mun kan k'i nɛgɛ k'i balimaw k'olu ni tɔɔrɔ k'a da mun kan k'i ka jamana k'a lasegin kɔfɛ k'a da mun kan ko dɔ de bɛ nɛgɛ k'e k'o kɛ ten yɛrɛfaga su grand que sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni farakokaw ye i b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni kibaruya di o tuma min kɔni anw fana ye k'an kan kɔrɔta k'a lase jamana marabaaw ma o tuma ko farako kɔni kɛmɛ Bamantu sigiyɔrɔ ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le sort de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni don karamɔgɔ Buwa kalandennin b'a fɛ ka kuma i fɛ tuguni i tigɛ don wuladala kunnafoni sort de Bamako a kumana mun bɛ yen Buwa ko n'i tugura i kanubaa nɔfɛ k'i bɛ sutura fo ka taa i sa o ye tiɲɛ o la sa namu an ka sɔrɔsiw ne y'o de fɔ n ko wawa tɛgɛrɛba sori yo k'u y'u ni k'a ya o de kan ka fɔ u kun o don dɛ sort de Bamako kɔnɔna la a ko di i bɛna ye Buwa n'a y'a ka kuma bɛ n bolo a fɔ n ye u y'a yira waati min an ka sɔrɔsiw an bɛ ka an ka sebaya an ye kalan min kɛ ka formation min kɛ ka judo minnu kɛ a n'a karate an bɛ k'o kɛ o juguw la o y'a sɔrɔ o population kelen olu fana bɛ k'u ka fɛti kɛ a sababu ye mun ye an ka cɛbaw faamaw u ye bagan 225 k'o minɛ o minɛna Bɛnbɔnci de la ko jaga ka tila jatigɛ wale maa 3 sigana maa giriman 3 ka tɛgɛ dɔw fana payi karamɔgɔ Buwa sɔrɔ u kan ka fo u bɛ ko la dɛ o la sa u kan ka fo nin wuli ka jɔ min kɛra yakuma b'a la an ka jamana a kɔnɔna la tarata ntɛnɛn ka na dugu jɛ tarata la juillet kalo tile gale san 2025 o don kunnafoni a b'a fɔ cogoya min na i bɛna ka na ye ayiwa an ka dugu fa min n'u kun kɛ mɛ ka u ɲɛsin a la o waati bɛ kɛ tuma min Tɔnbɔkutu yanfan Kidali yanfan surtout Tɔnbɔkutu kunnafoni a b'a ɲɛfɔ an ye cogoya min an ka sɔrɔsi ninnu n'an k'u ma ko les famas ko Bamanci ninnu u taara ka taa jan dɔ de da jan in u t'a fila dɛ fo ka janko kuma bɔ u kɔnɔ u y'o jan k'o banamini tuma min an ka cɛdenw fana wulila yakuma b'a la u nɔfɛ i y'a ye sa kɛra dugu min na dugu in u k'a ma ko bɛɛ dun y'an ka kɛlɛkɛyɔrɔ kɔrɔ ye fo an y'o salo o don an nagakɔrɔ yakuma b'a la o la ninnu ka juguya u y'a ta ka an tɛgɛrɛ waati min i bɛna ka na ye an ka sɔrɔsiw fana ye ngambo de da ka u salo k'u fara ɲɔgɔn kan yakuma b'a la bagan min n'o tun b'u bolo bagan kunkolo 200 ani 25 misi ko jaga siganamɔgɔ jihadisi maa 3 kankara koyi o maa 3 k'a minɛ tɛgɛ la yakuma b'a la mayanfan in fɛ i bɛna ka na ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen taara o yɔrɔ la yɔrɔ in dun ayiwa an ka yɔrɔ de don o la sa Tɔnbɔkutu ka taa se o yɔrɔ maaw bɛɛ lajɛlen ma an ka sɔrɔsiw n'o ye Mali sɔrɔsiw ye u wulila ka pankuru fana ta o de kɛra ko cɛjugu ye Pate Sakana pankuru b'a jeri cogo min a b'a seri u b'u ɲɛŋunu tigɛ kisɛ dɔw la u bɛ marifa kisɛ dɔw suuru u b'u kɔ don dɔw la ka dɔw jongle ka jugu ndaraki Tisaliti yanfan in fɛ yakuma b'a la o la sa tutew yen kɛnɛjɛ de ye fo k'u sa de don o kɔni na an ka sɔrɔsiw Tisaliti yanfan k'u y'a bɛɛ lajɛlen salo yakuma b'a la ka don kɔrɔfɔ an y'a bɔ sort de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka sɛbɛn de don an ka taa o laban de ye senfa biribiri grand que ma foyi fɔ ni cɛn tɛ ne bɛ n tigɛ don tuguni l'indépendant sɛbɛnnikɛla ye Musa Sayon Kamara Kamarakɛ ko di maa 2 tɔgɔ bɛ yan Musa Sayon Kamara ale ni
ni Dawuda Sangare ni cɛ fila bɛɛ lajɛlen indépendant baarakɛlaw ye grand que sabu ye nin ko in minɛ sɛbɛ la ni ka kunnafoni tɛntɛn k'a sɛgɛsɛgɛ ni ka sɔrɔ k'a sɛbɛn ka da jamanadenw tulo kan Mahamadu Awa Gassama n'ale faso maliden ye yɛlɛmani ka don grand que a bɛ débutera la faso bulonba kɔnɔ san 20 kɔ fo san 30 min ye konowarikaw ye k'u y'a minɛ k'a don u ka kasobonba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko grand que min ye kunu araba n'o de bɛnna juillet kalo tile 2 ni kunnafoni a santalamana an ka jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ kabini maa kelen y'a bila réseau kan maaw ma da la maa fila y'a bila sɛbɛnnikɛla ko réseau bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra nin kuma ye yɛlɛmani belebele n'o ye Mahamadu Awa Gassama min ye conseil national de la transition du Mali ale ye o maa ye camancɛ fanga maa minnu bɛ ka député nɔrɔ bila ale bɛ k'o baara in kɛ Mahamadu Awa Gassama grand ka dala k'a fɔ konowarikaw ka sariya minɛ sabu ko k'a sabu kɛ mun ye o kuma k'a ye dɔgɔyama ta ni k'olu ka jamanakuntigi sɛgɛrɛ n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye sɛbɛnnikɛla ko grand que n'i ye kow taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Mahamadu Awa Gassama o kuma k'olu tun bɛ k'a bɛlɛn k'a da mun kan grand que n'i y'a lajɛ o kuma k'olu ka jamanakuntigi k'o ka di olu ye k'o ye masakɛ ye ko masakɛ ani bonya ka kan ani dɔgɔyama man kan o kuma min ye Mahamadu Awa Gassama o kuma k'a y'i dafa kuma caman na faso Mali kɔnɔna la o kuma min ye Alassane Dramane Ouattara k'a kɛ maafala ye k'a kɛ son ye k'a kɛ tiɲɛnikɛla ye ko k'a kɛ sugu bɛɛ ye o kuma ko se t'ulu ye dabali t'ulu bolo grand que ni ka b'olu ka jamana kɔnɔ ko kana minɛ yan o kuma k'ulu y'u sigi ko k'a makɔnɔ o kuma k'a ma ɲa min kɔ Mahamadu Awa Gassama grand que kunnafoni sanuma n'o bɔra indépendant kɔnɔ k'a bɔra jamana in de kɔnɔ k'a bɛ taa sangafo la wari dugukolo kan a bɔra yan de a ka mɔgɔ dɔ fatulen k'a bɛ to sangafo kɛ sɛbɛnnikɛla ko Mahamadu Awa Gassama ale selen sangafo yɔrɔ la ni k'a ka sangafo kɛ ka ban a tilala dɔrɔn u sina k'a minɛ o kuma k'an tun bɛ k'e ɲini se t'anw ye dabali t'anw ye ka taa Mali kɔnɔ k'e minɛ e bɔra i ka Mali kɔnɔ ka n'anw sɔrɔ Konowari yan o kuma i bɛ Konowari ka jɔ kɔnɔ o kuma u sina k'a minɛ o yɔrɔ bɛɛ mandat de dépôt ni ka sin ka taa ni a ye sɛbɛnnikɛla ko grand que min kɔni Mahamadu Awa Gassama u sina ka bɔ n'a ye kabini frontière la ka taa n'a ye fɔ Abidjan min y'u ka maka ye u ka kasoboma ni ka sin ka taa bilo kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko grand que min kɔni ye Dawuda Sangare ale ni Musa Sanw Kamara u y'a yira k'a fɔ Mahamadu Awa Gassama k'ale minɛna minɛ cogo min na i ka dala k'a fɔ ko maa fila fɛnɛ minɛna o minɛcogo kelen na Mali kɔnɔ o kuma ko n'i y'o maa fila lajɛ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ Isa Kawujimu o kuma k'o ye dɔgɔyama ta ni ka Burkina Fasokaw ka jamanakuntigi kapitɛni Ibrahim Traoré k'ale ka kuma dɔ nkalontigiya ni ka tila k'a ka hakilina fɔ nin waati la k'o bɛ kasobonba kɔnɔ Bamakɔ yan o ma tɛmɛ ka bɔ yen maa filanan n'o ye un jɔkɛ an baarakɛɲɔgɔn n'o ye journaliste Seydou Oumar Traoré o kuma min kɔni ale fana ka kuma k'ale fana ye kuma dɔ ta ni ka laginɛkaw ka jamanakuntigi n'o ye général Mamadi Doumbouya ni k'o fana sɛgɛrɛ k'o fana kɛra kɔlɔlɔba ye min ye journaliste Seydou Traoré ale fana bɛ kaso la bi sɛbɛnnikɛla ko min ye Mahamadu Awa Gassama k'o fana ye dɔgɔyama min ta ka Konowari jamanakuntigi sɛgɛrɛ n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye Konowarikaw ko k'olu kun sigilen bɛ ka min makɔnɔ Mali fanga a ka Mahamadu Awa Gassama minɛ k'a don kaso la i n'a fɔ journaliste Seydou ni Isa Kawuji minɛna cogo min na o kuma ko Mali fanga m'o kɛ o kuma k'olu y'u sigi ka Ala makɔnɔ ko Mahamadu Awa Gassama filɛ ka taa a yɛrɛ ci olu tigɛ ko nin kɛra Ala di Ala ma fɛn dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Mahamadu Awa Gassama a bɛ kasobonba kɔnɔ Konowari grand que i ka dala k'a fɔ a bɛ maa hakili jigin jumɛn na o de ye Mali kɔnɔ yan an ye Konowari sɔrɔsi maa 49 minɛ wa k'o fana kɛra juillet kalo dɔ de la i n'a fɔ Mahamadu Awa Gassama fana minɛna juillet kalo la o kuma min ye juillet kalo ye grand que maa kan k'i togo dɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni Mahamadu Awa Gassama o kuma k'i b'ale ka ko sanga o la wa n'o ye les 49 militaires ivoiriens minnu tun bɛ mercenaire la sɛbɛnnikɛla ko a ko o kɛra san 2022 o kuma min kɔni olu ka bilali ye k'a ko kɛra tirikitɔrɔkɔ ye a ko mɛnna ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a ma ɲa min kɔ o la hɔrɔnyara sɛbɛnnikɛla ko min ye Mahamadu Awa Gassama Mali ɲɛmaaw n'u sigi k'a lajɛ Konowari bolo wa ko kuma t'a la an bɛ wuli a nɔfɛ maliden de don an bɛ wuli a nɔfɛ Konowarikaw wulila ka maa 49 nɔfɛ cogo min na an fana bɛ wuli wa an b'a sɔrɔ a tɛ kɛ ni gɛlɛya yɛrɛ ye
jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ hakilinaw de bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ n'o tɛ sigiɲɔgɔnmaw ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ de k'a ko bɛ sama fo ka dama tɛmɛ garankɛ o kuma t'a la hakilimaw de bɛ baara la o tuma sigikafɔ ye damu ye o tuma Konowari kaw k'a lajɛ Mahamadu A Gassama a ye min fɔ n'a ma bɛn o ma Mali kɔnɔ an b'an ka yafa bila o tuma Alassane Dramane Ouattara a ka yafa ma Konowari kaw ka yafa Mahamadu A Gassama u k'a labila a kana ka debiteya baara kɛ Mali kɔnɔ sabu an mago bɛ a la Konowari filɛ nin ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don karamɔgɔ Buwa kalandenni bɛna kuma hakili la lumière i tigɛ don a ko cogo di u ko di ko samiya kun mana bɔ bana dɔ b'an fɛ u ko a ma ko pali sumaya dɔw b'a fɔ a ma ko jokajo k'a bɛ dankari an na dɛ a ma ɲi dɛ ko an kan ka a ɲɛsigi k'an furakɛ ka bana in k'a gɛn ka bɔ an cɛ hali o kɔrɔfɔ tɛmɛnen i bɛna ka na ye sa bana in bana kolo gɛlɛn don sabu n'a tugur'i nɔfɛ hali n'i ye kamalenkɔrɔ sanfa dugu fa ye hali n'a sɔrɔ k'i bɛ i kelen bɛ siyɛkuru 6 dun yɔrɔnin kelen a b'i dɛsɛ o bɛɛ la o de la dɔgɔtɔrɔ u y'a yira ko an ka dɔgɔtɔrɔsola ta wala ka taa kilinikiw la a caman bɛ sɔrɔ ayiwa sumaya ko kuma in de la yakuma b'a la n'i ye o fana mana bɔ yen fatuli caman denmisɛnnin san 5 a ka jugu olu de ma muso minnu fana lajɔlen don k'a ka jugu olu fana ma o de la dɔgɔtɔrɔ dɔ kumana kan ala la dɔgɔtɔrɔ a bɛ Maɲanbugu dɔgɔtɔrɔso de la dɔgɔtɔrɔso in k'u b'a fɔ ma ko musola Maɲanbugu dɔgɔtɔrɔ Daramani Kulubali ale de kumana a ye kɔrɔfɔli kɛ maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min maaw bɛ se k'u yɛrɛ tanga bana in ma cogo min a y'olu bɛɛ lajɛlen k'o fɔ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ soso o ka teli k'a bila a bɛ jijugu sama ka n'o jijugu k'o kaana n'o kɔni kɛra i bɛ commencer farikalayaw mɛna ka na i minɛ o dunna a y'a yira ko an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ an ka kɔn bana ma o ka fisa bana ka kɔn o la sange sulen kɔrɔ da k'an k'o k'an taala ye an ka bana in k'an sigi yɔrɔw k'olu larawe ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen saniya jinɔgɔ sigilen an ka n'o ye an ka yɔrɔ ko u bɛ taa u ni de da olu yɔrɔ la samiya la tiɲɛ yɛrɛ la ko o de bɛ kɛ sababu ye yakuma b'a la sumaya bana in a bɛ juguya an ka mɔgɔw ma yakuma b'a la sigidaw ni jamana fan bɛɛ lajɛlen dɔgɔtɔrɔ Kulubali a ka kɔrɔfɔla a ko sanji n'a kɔni ko tewu ayiwa ko sumaya in k'a fana b'a kan bɔ o tiɲɛ dɛ o kan bɔ n'a ko a b'a kan bɔ n'o y'a sɔrɔ k'anw yɛrɛ fana labɛnnen don an kɛn bɛ k'an ka sigidaw k'olu larawe ka binw k'o tigɛ bin minnu bɛ yen n'o filɛlen k'olu fiyɛ yɔrɔ fiyɛla ka ɲi sange sulen k'o fana ɲini k'o k'an ka denmisɛnw dala ye k'o bɛ kɛ sababu ye bana in an bɛ kisi a ma yakuma b'a la k'o de kɔni ye fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min bɛ se k'a to an bɛ kisi bana cɛjugu in ma n'o tɛ ko a ka buna hadamaden ni kɛnɛ karaba yɔrɔ kelen a ka jugu muso lajɔlen ma n y'o fɔ kɔrɔfɔ yɛrɛ daminɛ o la sa sɛbɛn in kɔni y'a yira an bɛ waati min na komi sisan bana kunbɛn o ka fisa bana furakɛli an k'an cɛsiri pali k'a kunbɛn k'a bɔ yen pewu ka bɔ jamana kɔnɔ mayenden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi cogoya min na sɛbɛnfura an y'a bɔ la lumière kɔnɔ. Garankɛ i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ hali kunun an sigilen bɛ baro la min ye murumuruni ye a nana fin an bɛɛ la tilegan dere fɛ maaw sina ka sosofagalan de san ka sin ka taa don sosofagalan na ale ka farin dɛ Buwa an tɛ ɲuno an tɛ kɔlɔn kɔnɔ an tɛ malo sɛnɛyɔrɔ la an tɛ ji sigiyɔrɔ la fo Bamakɔ kɔnɔ yan commune 1 kɔnɔ yan i sigilen tilegan fɛ murumuruni ka na nɔrɔ i sen na o b'a yira k'a fɔ Garankɛ a kuma in a tɛmɛnen don fɔ kan o tuma an bɛɛ lajɛlen ka sanuya k'an baara kɛ ɲɔgɔn ye a bɛ yɔrɔ minnu na kosɛbɛ i b'a sɔrɔ nɔgɔw de ka ca yen o tuma n'an ye yɔrɔ saniya a dɔ bɛ dɔ la an bɛ kisi bana jugu ma an bɛ n'an kisira bana jugu ma an ka sɔrɔ bɛ yiriwa n'o tɛ bana bɛ du o du kɔnɔ wari tɛ se ka mara yen dumuni duman tɛ se ka kɛ ka maaw to kini na dumuni sigi i b'i tigɛ don a la dɔrɔn i b'a fɔ i fara i b'a sɔrɔ dɔ dalen bɛ o ka furasɔngɔ ko hami bɛ yen o tuma Ala ka kɛnɛya di bɛɛ ma nka an tɛ kɛnɛya an yɛrɛ kɔ dɛ an ka jogo yɛlɛma an bɛ taa min na kunnafoni tɔ bɛɛ. Karamɔgɔ Buwa Jabate an tun kɛra ji suma min ka boisson ni lemurubaw k'olu da o kan k'anw sɛgɛn na fiɲɛ bɔra ko an ye nbalan dayɛlɛ kura ye e k'i tɛgɛ don.
grand que ma foi fo de tete jona ne ben tiga don la lumière sabani kala o la sini tarawre la si eflani grand ga yemu ko fa ako minni war kura ko gelaye ako be jamanen kono bi de sabani kala ko ako minni war kura ni la wala la itumo ye munu salola mautige kono grand ge ko mali ko be bi dabolo muna bi ako war kura yeli ko ne wamani ye sabani kala ko ako min ko ne war barakelaw ye grand ge bela jelen ko ne ya yira ka fo lumani ko in shidon min ko ne war kura ye muna tununa adugolen be dobolo wa grand ge walma jinyera de tabolo du wa min ko ne ye sabani kala ka fo ye ako ona tawota min ko ne yoro do be sanigala ni ferekelaw grand ge lube ka tele wuli war ko la an dun te war glan min ye yoro do la e baye ka fo mawbe sanike ka war nogoli war kolon do de do be singo mina ko laje ko filite ne tani fe e ma glan e ta fe sabani la ko o kuma min ye wari diyan o b'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ wari to kun lasini tarawele y'a yira k'a fɔ min kɔni kumaw bɛ ta ɲɔgɔn kan grand que a bɛ taa laban min na o de ka duloki bɔ ka tɛlɛ wuli sabani la ko a ko min ye kuma caman bɛ ka fili maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko nin wari kɔrɔ ko in grand que a kɛra kataba 4 ye min ye dumuni san yɔrɔ taji ta yɔrɔ sogo feere yɔrɔ nafɛn feere yɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ wari kolon de bɛ dugu la wari ɲumanw taara min a ko an b'o sigi kɔnɔna la a ko ni dun ye kɔɲɔ ni denkundi dɔw lajɛ k'u bɛ billet de banque ye dɛ wari kura bɛ bɔ ka di mɔgɔ ma ni ka forote ka farote sabanikɛla ko a ko maa minnu bɛ ka farote min ye wari billet kura ye a ko n'i y'a lajɛ k'olu fana b'o sɔrɔ réseau dɔw de la o tuma ko jamana n'a ka réseau ti ban sabanikɛla ko dɔw bɛ wari kura ɲini ka taa feere 1000 na u b'o feere min ye 200 ye grand que k'an bɛ don min na ko bi min kɔni ye feereli ye e ko a ma bɔ 200 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo 600 la de o n'a ta o ta ko dɔw bɛ tila k'a san ka taa n'a ye sabu u bɛ fɛ min kɔni jamado kɛnɛ ye a kɛra denkundi walima a kɛra kɔɲɔ ye olu ka wari kurakurani b'u bolo ka di delikɛlaw ma ka di ɲamakala ma a ti fɛ abada olu ka wari kolon di maa ma o tuma dɔw bolo o b'olu ka jiginni ko fɔ o tuma n'i ye wari kurani di grand que ko b'a yira k'a fɔ i ye maaba ye o b'a yira k'a fɔ i ye banna ye sabanikɛla ko a ko min kɔni ni gɛlɛn bɛ jamana in kɔnɔ bi wari kura taara min ɲininkali tun bɛ yen wari kɔrɔ an na t'o munumunu salon na ni ɲɔgɔn cɛ wa grand que a kɔlɔlɔ tan tɛ min ye jamana ɲɛmaaw ye ko don jumɛn u bɛna fu siri ni dan na sabu wari bɛ maa caman bolo u t'a dɔn u b'a dun cogo min na u mana taa maa fɛ yen o tuma ko abada ne tɛ se ka nin minɛ dɔw bɛ kan nɔgɔlen don dɔw bɛ tasi b'a la dɔw bɛ a faralen don a bɛɛ lajɛlen kɔni wari ye fobiye tɛ ko gɛlɛya bɛ bi dɛ n'an dun ma wuli kuma nin wari ko kuma janko sotorama kɔnɔna k'a kɛmɛ ka taa banani dan ye kunnafoni filan ye an ye min b'o la lumière lasini tarawele filani ale ka sɛbɛnni don karamɔgɔba i tɛgɛ don i ye sira di wa a dir'i ma Nouvel Horizon mun bɛ yen kuma kɛlen don kannabaliya a ɲɔnya kojuguya kuma b'a la Joyila région namu a ɲɛmaaba n'o ye jamanaw ka ciden min sigilen don yen Manamu Kulubali k'a ye couvre-feu k'a lakuraya ko farala kan ko tarata kalo tile fɔlɔ k'a y'a daminɛ o la ko fo ka na se an filɛ kalo min na o tile 30 tile 30 kura a y'a fara a kan Buwa Jabate ko ayiwa maaw ka yɛrɛmabila k'a bɛna don bɛrɛ la nin waati in kɔnɔ Joyila région o kɔnɔna la sariya bere a taara u ka gouverneur de fɛ n'o ye Manamu Kulubali ye sabu a ɲɛ b'a la waliya min n'o bɛ ka tɛmɛ région in na n'o ye Joyila ye tiɲɛ la ko ni wuli ma kɛ ko ka fu siri a dan na ko a ti ɲɛ koyi bolifɛn bɛ bolifɛn na k'olu bolili o kɔni maa se t'o la an ka forces armées mobiliw ayiwa ambulansiw o ka sɔrɔ ordre de mission fana b'i bolo wa ko nin ko in bɛɛ lajɛlen a k'a kɔlɔsi a ka ɲa garde nationale maw gendarmerie policiw protection civile k'olu maaw de bɛ far'u kan ya kuma b'a la nin baara in bɛ se ka kɛ ka s'a dan na wa couvre-feu min filɛ 22 heures fo ka taa bila sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 6 n'o ye 6 heures du matin ye ni 6 heures ko ko kɛnɛw bɛɛ bɛ se ka bɔ ka taa i mamago la o y'a sɔrɔ yelen bɔlen don maa jate tigɛ nka muso in kɔni n'o ye gouverneur ye a y'a ta ni sariya jamana yɛrɛ ka sariya kisɛw ye o sabu olu de b'a yira
couvre-feu i bɛ se k'a ta k'a kɛ i ka baarakɛla ye min bɛ se k'a to i ka jamana kɔnɔdenw u bɛ se k'a lakana cogo min ko a ma kɛ ko balawuko ye a ma kɛ ko kɛlɛ a ma kɛ ko maa ko ka wuli ye dɔwɛrɛ tɛ buna hadamadenw bolofɛn buna hadamadenw yɛrɛ sigiyɔrɔ o bɛ se ka lakana cogoya min na k'a bɔ yakumaba la jatigɛwale maaw bolo o de la gouverneur a ye nin waleya ta yakumaba la ka se Joyila région ma ka sabu kɛ jamana ka bolomadayɔrɔ de ye ale ye Joyila jamana de ye danaya ta k'a d'ale kan ale ka taa kɛ gouverneur ye ale ka taa nin baara k'a kɛ dugu bɛ ɲaɲa cogo min na ale k'a kɛ ten a tiɲɛli ale ni maa ti jɛ k'a kɛ mais a bɛ dilan cogo min kɔni ale wulikajɔ ale ka wulikajɔ o bɛ o ko kan sɛbɛnfura Denba Kɔnte a ka sɛbɛn de don yakumaba la min n'an y'a bɔ nouvelle région kɔnɔ Garanke fɛn b'an bali o ja tɛ dɔn kosɛbɛ Garanke bi alamisa n'o bɛnna juillet kalo tile 3 kunnafoni min tun bɛ an bolo nin bɛ fu siri o dan na ni fu dun sirila dan na dɔw t'an bolo de waleɲuman dɔn ni ka foli k'a ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ sabu arajo baara an donna n'o kuma min ye Garanke o kuma kelen don Garanke wari t'an bolo k'a di maa si ma k'a lamɛn Garanke kanu ma fɛn min faga o de ma jufa o tuma maaw de b'an lamɛn ko arajo jɛgɛ fo ka kunnafoni balaw waati sera baara in a bɛ kɛ ni sɛbɛ ye kunnafoni sanuman bɛ di o tuma baara in a bɛ kɛ ni laadiriya ye a bɛ kɛ ni sariya bato ye Garanke sabu anw tɛ foyi créer sɛbɛnnikɛlaw ye minnu sɛbɛn an b'olu de kɔnɔ kumaw fɔ k'a lajɛ ni k'o di jamanadenw ma o tuma ni baara dun kun cɛra fo an ka barikada ni waleɲuman dɔn ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ min ye continent 5 min bɛ diɲɛ kɔnɔ farafinna ni ka taa bila fo diɲɛ dana o kuma min ye malidenw ye waleɲuman bɛ foli bɛ ta kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin malidenw ma ni ka tila ka na jamana in kɔnɔ k'a daminɛ ka ye ni ka taa bila fo Menaka fo Anderbukani arajo minnu bɛ jamana in kɔnɔ i b'a compter f'i bɛ sɛgɛn minnu b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila an na Garanke an b'u ka ɲɛmayaso fo k'u waleɲuman dɔn k'u ni ce u ka danaya la ko Ala k'an to ɲɔgɔn ye maa minnu b'an lamɛn fura kɔnɔ k'u fo k'u waleɲuman dɔn ko Ala k'u ni ce u ka danaya la ko Ala k'an to ɲɔgɔn ye k'o ta ka promoteur sɛgɛrɛ k'u ni ce u ni baraji Garanke foroba foli kɔfɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye o bɛ baara in diya waati ni waati sigiyɔrɔ bila o tuma min ye Amedi ye ale bɛna sigiyɔrɔ bila Mamutu ye sabu bi ma dugujɛ arajo baara yɛrɛ o ye dɔ bɛ sigi o tuma min kɔni ye ŋɔmi sɔn o ma ale kɛrɛ kelen ma si min kɔni takula ale banna yɛlɛma ma ale kɛrɛ kelen o sisira karakara min kɔni arajo jigafɔ ye Garanke a ye to lamɛnni la a ti fɔ aw jigiya kɔ bɛɛ lajɛlen nin yɔrɔ bɛ jigafɔ kɔnɔ yan o la san b'a fɔ sini fana don duman dɔ ye yɛlɛjo karamɔgɔ Dabatungara sini y'a ka kutuba ye sini ye juma kutuba ye Garanke kɛrɛnkɛrɛnnenya la e b'i sigilen to dɔrɔn n'a y'a daminɛ ko Fatiya i b'i bolo fila kɔrɔ tan ka mun ɲɛna n'i ma mun ɲɛna k'a daminɛ sini fo juma wɛrɛ i pɔsi tɛ fa dɛ i mago bɛ fɛn minnu na o tuma i b'i jilaja k'a minɛ daba ka kutuba daba ka dugawu a bɛ minɛ kosɛbɛ a kɛ to bɛ kan sɔli a mɔ